Foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, aw minnu bɛ ni kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifila TV dɔgɔkun kunnafoni na. Dɔgɔkun kunnafoni bi dɔgɔkun kunnafoni bakurubaw ta k'o di aw ma minnu kɛra dɔgɔkun dɛmɛnen kɔnɔ kadara kɔnɔ san o san min ye Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara Bangedugu la Tamani Segu jamana ka barawle cercle la ziara belebele o bɛ ɲɛnamaya ziara in ala wele ani ala kosuma de do min bɛ se ka to ma ɲuman minnu dan bɛ Tamani ka daminɛ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara bangeba ɲuman ba Madani Haidara la ka taa se ma ɲuman jutɔw ma ala bɛ se ka u dayɔrɔ nɛmɛ ni ka laban k'an yɛrɛw nafa ni u barika ye ɲinan ziara 2018 an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan o y'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Tamani an b'a ladɔnniya k'a fɔ jate sɔrɔlen maa jatelen jatekɛlaw fɛ o kɔni ye maa ba 68 ani 593 ani 3 ye olu la cɛlakaw ye maa ba 37 ni 497 ani 7 ye an balakaw ye maa ba 31 ani 696 ani 6 ye o ye minnu sera ka jate kunnafoniw y'a yira k'a fɔ min ye sigida maa ɲɛmaw ye ka taa se an ka jamana maa ɲɛmaw ma olu kun bɛ a kɛnɛ ka Tamani an ka maaw sera ka min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. I n'a fɔ san tɛmɛlenw an ka ziyarakɛbaw bɔra diɲɛ seleke 4 na eko kɔnɔkulu yaasa kana tali kɛ Tamani ziyara la. Ziyara mun sabu ɲuman ye karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye n'ale ye silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ani groupement des leaders spirituels maa ɲɛma ye wa a ye nin sira ɲuman in ta a fa n'a mɔkɛ de fɛ. N'i ko ziyara laɲini 2 de b'a kɔnɔ a fɔlɔ o de ye ka duwawu kɛ an ka maa ɲumansiw ye ni k'a ɲini ala fɛ halisa k'u kaburu nɛɛmaya. Laɲini 2nan ni kɛnɛ in kan o de ye ka haminako jira ala la haminako min n'a caman bɛ waleya an ka maa ɲumansiw lɔhɔrɔma kɔnɔ bawo maa caman jigi wasala u ka haminakow la o ye mun jira ziyara kɛnɛ kan san tɛmɛlenw na. Alhamdulillah an bɛ ala fo k'ala barikada salon 2017 ziyara o kɛra an ɲɛna yan an y'a don an ka duwawu la an ko ala ka san wɛrɛ jira an kɛnɛ na hɛrɛ la an ye duwawu fɛn o fɛn kɛ o hukumu na an y'a jate k'a fɔ hukuma ninnu a ka ca ala fɛ ala barikada duwawu ninnu jaabira sabula an ye hakilisigi ni basigi min ɲini an ka jamana waati o y'a sɔrɔ jamana tun ka kalan kosɛbɛ an y'o nɔba ye jamana kɔnɔ k'a fɔ jamana hakilisigira jamana basigira an bɛ ka bɔ degun kɔnɔ kosɛbɛ an kelen-kelen fɛn o fɛn nana ziyara in kɛnɛ kan n'an ye duwawu k'an yɛrɛ ye an bɛɛ ye sɔmi sɔrɔ ala la an yɛrɛ la ko ala y'an ka duwawu jaabi a ye nin yɔrɔ dɔ kɔni n'a ma ziyara la min ka bon kosɛbɛ fo ka taa se an ka forow ma an b'a jigin a k'a jaabi olu fana ma. Tɛnɛdon ka bɛn juin kalo tile 18 ma lansara selili kɔfɛ ziyarakɛbaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Tamani kaburudon na selikɛla ka ɲɛsin an ka fure sanumaw ma i n'a fɔ ba Madani Haidara ni kɛnɛ ni sabu ɲuman bɔra ale mun na an ka jamana diinɛmaw laada tigilamaw ani politikima caman kun bɛ nin kɛnɛ in kan diinɛmaw ka laseli bolila ziyara jɔyɔrɔ la silamaya diinɛ kɔnɔ wa o y'a jira ko nin ye kiraba Mamadu ka sira ye k'a da kan a yɛrɛ ye ziyara kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Jɔyɔrɔ min b'a la ni kira ka sunna di sabu kira yɛrɛ kun bɛ nin kɛ a kun bɛ taa Bakiya kaburudon na a bɛ taa dugawu kɛ suw ye donc n'anw ye nin kɛ an ye kira de ladege bɛɛ b'a kalama k'a fɔ kira a taara Bakiya ka taa ziyara kɛ siɲɛ caman bon ka dugawu kɛ fɛnɛ ala k'a kɛ mɔgɔ dɔ sale hɔrɔma kosɔn kira yɛrɛ y'o fɛnɛ kɛ an ba Fatimatu Ali ba de ko don a muso Fatimatu tɛ o dalen kaburu kɔnɔ kira ko ale ala k'a k'ale kira kama ale tun bɛ ɲɛnamaya la ani kira tɛmɛnenw n'i ye tabarani lajɛ a b'a kɔnɔ ko ala k'a k'ale kira kosɔn ani kira minnu tɛmɛna yanni ale kira cili cɛ ko ala k'a k'olu kama ko ala ka hinɛ an ba Fatimatu la donc o b'a yira ka dugawu kɛ ala a kɛ su kama o bɛ minɛ wa ala dugawu kɛ su ye fɛnɛ o fɛnɛ bɛ minɛ a fila bɛ bi k'a kɛ ni ɲɛnama ye k'a kɛ ni su ye a bɛɛ ye kelen. Tamani kaburudon na foli ani wale ɲumandɔn kan caman fɔra ka ɲɛsin karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ma ka da ka wulikajɔ kan silamaya ɲɛta hadamadenya jigitugu jamanadenw ka bɛn ani jamana kolosuma sabatili la. An bɛ ziyara kɛnɛ kan mais ziyaraw ka ziyara kɛnɛ an b'o de kan an karamɔgɔ Usman Sherif Madani Haidara o ka ziyara de don an bɛna bɔ su minnu ye su juguw tɛ su minnu ye kɛnɛ san ka bila n'olu fatura ala bɛ mɔgɔw karaba u bɛna bɔ u ye salon an nana na cogo min na a bɛɛ y'a ye an nana sirabilenni de la an ye a dugawu ɲini ala fɛ nin kɛnɛ kelen kan mais ɲina an nana gutɔrɔ kan donc o ziyara dugawu jaabi yɔrɔ don. Ziyarakɛba kelen-kelenna bɛɛ y'a ka haminako jira nin kɛnɛ in kan ka ɲini setigi ala fɛ a k'u jaabi an ka maa ɲumanw lɔhɔrɔma kosɔn i n'a fɔ san tɛmɛlenw Tamani san 2018 ziyara baaraw kun cɛla ni duwawu ye.
Laada do san o san ziyara Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara dunanw zele tamani faso la a bɛ taama ka bila u la ka bisimila ko ɲuman ɲɛsin u ma o laada latilena a ma ladɔnniya k'a fɔ dimanche juin kalo tile 17 a Seyida Sherif Usman Madani Haidara a ye dunanbaw bɛɛ lajɛlen bisimila ka bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka hanga jɛ ka ɲɛmadaw fɛnɛ fɛ. I n'a fɔ san o san maa ba yirikaw de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Segu jamana ka barawule sɛrɛgili la tamani a Seyida Sherif Usman Madani Haidara bangedugu la ziyaraba min bɛ labɛn san o san 2018 ta kɛra Ala barika la jamana ta ɲɔgɔnna de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali, Burkina, Konowari, Senegal, Nigeria, Cameroun ni Congo Brazza, Gambie, Ghana, Ameriki jamana ka jɛ ka Ala wele ni Ala ko suma caya ziyaraba in kɛnɛ ka tamani walada do ziyara o ziyara kɛnɛ dɔ bɛ sigi sen kan ka dunanbaw bisimila. An ye nana kana foli bila dunanw na puisque jama min kun b'an kan n'o ye ziyara in ye an bɛ dugawu kɛ Ala kana ni bɛɛ ɲuman ye cogoya min na Ala ka segin n'u ɲuman ye ten a jama bisimilali ni a sabali n'a muɲu an bɛ dugawu kɛ Ala k'o di anw ni tamani n'a dafɛdugu bɛɛ ma n'aw bɛna yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ k'a minɛ komi n'a fɔ i yɛrɛ dɔ don an bɛ dugawu kɛ Ala ka na n'u ɲuman ye ka segin n'u ɲuman ye an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye Ala ka si di karamɔgɔ ma Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala ka yɛrɛ kɛnɛma an kɔrɔ hali bi an bɛ dugawu kɛ jama de jama min tugura Haidara nɔfɛ ka n'anw se nin degré ma bi Ala de b'a dɔn. Tamani ziyara Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara bangedugu la ɲinan jama cayara ni san dɔw ta ye o b'a jira k'a fɔ san o san dɔ de bɛ fara jama bonya kan maa minnu ye sɛbɛnni kɛ olu sera ka jate min sɔrɔ n'o ye commission de recensement ye o ye maa ba 68 ani 593 ye o ba 68 ni 593 la maa ba 37 ni 7 ni 400 ani 97 ye an falakaw ye maa ba 31 ni 96 o ye an balakaw ye yɛlɛmakuraw fɛnɛ kɛra ɲinan ziyara fɛnɛ na min bɛ se ka to hali bi maaw bɛ se ka ye minan ɲuman kɔnɔ minan wɛrɛlen kɔnɔ ziyara bɛ se ka kɛ bonya ni karama na cogo min ka sɔrɔ degun ma maa si sɔrɔ. An nana kana duwawu ɲini an karamɔgɔ fɛ kana duwawu kɛ an karamɔgɔ ye ka duwawu kɛ an ka laharatabaw ye n'o ye an karamɔgɔ bangebaaw ye minnu lani bi yan ni silamɛ file minnu lani bi yan an b'a ɲini Ala fɛ duwawu minnu bɛna kɛ Ala k'a bɛɛ minɛ Ala ka hinɛ se u ma jamana Ala ka ɲɛsuma Ala ka bɛn don a kɔnɔ Ala ka kɔrɔta don a kɔnɔ ka ɲini Ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la Ala k'o kan ye an b'an karamɔgɔ fo danti foli min na a fɔ an karamɔgɔ ye jamana 33 bɛɛ ka wele kan y'an sɔrɔ bi k'a fɔ an karamɔgɔ ye k'u ti yan nka u ŋaniya bi yan u bɛ duwawu kɛ an karamɔgɔ ye u bɛ duwawu ɲini a fɛ ka ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ tagabagaw la Ala ka yafaw ma karamɔgɔ bɛna duwawu minnu kɛ an ye a n'a bɛna duwawu min kɛ jamana ye a n'a bɛna duwawu min kɛ diɲɛ bɛɛ ye Ala k'a bɛɛ minɛ a bɛɛ bisimila a bɔra a ka so a nana a ka so hakɛ tɛ bi nin kan. San 2018 ziyara tamani kɔnɔ bolimafɛnko ta fan fɛ kari 312 o de y'i kunda tamani kan ni maaw ye mini bisi ni dɔw ko dinɛni wali kelen sotarama n'a ɲɔgɔnna o 737 voitiri ni o ye mɔbili misɛnnin ye 815 bɛɛ ni mɔbiliba o 50 camion da ni 4 olu de ye maaw duni ka taa ni maaw ye ziyarakɛyɔrɔ la tamani ji fɛnɛ ka kurun 75 wotoro 217 moto ba 4 ani 68 nɛgɛso 707 o fɛnɛ ye maaw duni ka seni o ye ziyarakɛyɔrɔ la tamani wa senama tari jɔ maa 8 ani 245 la minnu ye u ka yɔrɔ ni tamani jɛ taama Ala nɔfɛ an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ dugawu minnu kɛra Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ an ye sherifiw barika n'u bonya kama sɔli ala rasul. Ziyara kɔnɔ min ye Ala wele ani Ala kosuma ye olu bi caya ka baraji caman sɔrɔ o fɛnɛ kɛrɛfɛ maa b'i bolo nɔ barisabu ka da ka jagokɛlaw olu b'u kunda yenga min bɛ se ka to sanni feerew olu bɛ se ka boloda ka kɛ yiriwa ye tamani fɛnɛ mɔ yanni ka se tamani yɛrɛ mɔ kariw minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ka don Mali jamana dafɛ n'i ye péage kow jateminɛ o nafolo o fɛnɛ bɛ taa jamana wagande kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ ziyara min ye Ala wele ni Ala kosuma ni barajiw sɔrɔlen kɔfɛ min ye sɔrɔw fɛnɛ ye olu bɛ yiriwa an ka ɲininikɛlaw sera ka wuli ka se sugu kɔnɔma dɔw mɔ minnu n'a bɛ feerew la olu sera ka dakuruɲɛ damadɔw kalifa u la an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ.
niko ziara iko kiraba Mamadu Neman Kishiba maka tabolo min kɔnɔna na duwawu bɛ kɛ ka ɲɛsin an ka fure sanumaw ma ani ka ŋaniya jira kɛ hamina kow la o bɛɛ kɛrɛfɛ ziyara ye sabu ɲuman ye sɔrɔ sira fɛ ka ɲɛsin an ka jagokɛlaw ma an ka feerelikɛlaw Tamani dugu kɔnɔ Mali dugusen tɔw ani minnu bɔra jamana kɔ kan olu fana b'u ta sɔrɔ ziyara kadira kɔnɔna na bawo ziyara kɛra sabu ye ka Tamani bɔlɔnkɔnɔnaw kɛ sugufiyɛ ye sugufiyɛ mun na an ka farafin fura feerelaw fini feerelaw ka taa bila silamɛya diinɛ kitabu feerelaw kan a n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ bɛ dɔɔni sɔrɔ nin yɔrɔ in na. Bon ne bi yan fura feere la san o san an bɛna fura feere la Ayidara ka ziyara kɛnɛ kan sugu ka fisa Ala ni selifikɛ barika sugu ka fisa fura ni kɔni ziyara na an sewalen don an fura feere la an sewalen don. Tiɲɛna an kɔni nana feere la san o san an bɛna feere la ka na an gɛrɛgɛ sifilɛ bon ka tiɲɛna an kɔni bɛna tiɲɛna an bɛ feere kɛ san yɛrɛ an bɛ se ka an ka san yɛrɛ a wari bɛɛ yɛrɛ bɔ yan nɔ bon an ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barika da jara Ala ka ban hɛrɛ la ka mɔgɔ sigi yɛrɛ la ka taa so an bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ yɛrɛ la an b'a tɔnɔ sugu ka fisa n'an nana an bɛ se ka san kelen yɛrɛ o wari bɔ yan nɔ ya an kɔni bɛ karamɔgɔ fo ka barika da ka sijan d'a ma k'a mɛn an ɲɛfɛ k'an sari bɛɛ lajɛlen fo kira na so kama sola nabi. An bɛ ziyara kɛ an bɛ feere fana kɛ bon an bɛ kitabu ale ni kuranna ani kɔlɔsi ani parfum an b'o de feere sugu alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ sugu ka di kosɛbɛ kosɛbɛ bon ne bɛ na n kɛnɛ kan yan a bɛ taa san 15 la bi. Sugu in kɔni ka di vraiment Ayidara ko a kusayara ma an bɛ juru ta ka bɛn n'a ye ni Ala sɔnna an bɛ juru sara ne bɛ ka kini de feere n bɛ makɔrɔni feere n bɛ sogo feere n bɛ cɛkɛ feere vraiment a ka kusa ne ma awɔ Ayidara ko a kusayara ma kosɛbɛ. Dugu marabaw ka fɔ la ziyara ye sabu ɲuman de ye sɔrɔ sira fɛ ka ɲɛsin Tamani ma ka d'a kan a waati kɔnɔna na sanni feere bɛ goloba ni ka kɛ sabu ye ka denbaya caman lafiya musaka kow la. Ziyara in a nafa tɛ se ka fɔ n ye ka ban puisque ka sababu kɛ mun ye Mali bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la fo ka se Mali kɔfɛ puisque e bɛɛ ɲɛ b'a la minan ni fɛn min bɛna feere mɔgɔw fɛ yan feerekɛla bɛɛ tɛ Tamani dama ye feerekɛla bɛɛ ɲɛ bɛɛ bɛ bɔ fa bɛɛ fɛ ka na feereli la yan nɔ. Wa o kuma an bɛ dugawu de kɛ Tamani yɛrɛ ye n'an dɔn dugu bɛɛ min bɛ yen nɔ bi k'o t'a ka san musaka sɔrɔ a la o man ca k'a daminɛ burusiw yɛrɛ bɛ bɔ fo Bakɔ Baɲɛ k'a minɛ fo Bamakɔ fo Segu diɲɛ bɛɛ wa an bɛ dugawu kɛ Alahu Taala de y'a dɔn min bɛ nafa sɔrɔ a la o m'a ten hali den fitininw u bɛ fura kari ka n'a feere maaw ma min bɛ sɔrɔ a la Ala de b'a dɔn an bɛ dugawu kɛ Ala ka si d'an ma Ala ka kɛnɛya d'an ma Ala ka garisɛgɛ foni Ala ka kɔ barika Ala ka ɲɛ barika. Hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nafaba de bɛ ziyara la ka d'a kan diinɛ ko ani sɔrɔ kɔfɛ ziyara kɛra sabu ye dugu maaw ka gudɔrɔn sɔrɔ ka bɔ Tamani ka taa bila Barawuli n'o bɛ bɛn kilomɛtiri 20 ani kɔ ma. An ka jamanaden Mamadu Gassama ale ye maliden ye min kun donna Faransi jamana kɔnɔ nka sɛbɛnfura ko gɛlɛya kun bɛ a la nka dali masa nana ka latigɛw ye den dɔ kun bɛ ɲini to bawo a dulon kun bɛ sani dugu cɛ sangaso sabanan na Mamadu Gassama in kɔni ɲi si bila Ala mɔ ni ka a yɛlɛ sanga kungurunin kɔnɔ ka se ka taa den kisi o kɛra sababu ye maa minnu ye a jaw ta kunnafoni sɔrɔ sira kura k'a bila olu sanfɛ a yera diɲɛma fɛ maɲɛ min kɔ a kɛra o ye bawo Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron o ye jamana lakodɔn sɛbɛ d'a ma ka laban ka kisi yɔrɔ baarakɛyɔrɔ min bɛ wele ko sapeur pompier ka don baara fɛnɛ na a kɔni gɛn bɛ cogoyatigi ye bi diɲɛ seleke naani bina ko ka n'a ma ɲa ko an ka jamana den don a bisimilara Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita fɛ jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la Kuluba maa min bɛ wele ni a kamalenya cogoya ye ko Spiderman malien Mamadu Gassama a bisimilala a y'a ka nisɔndiyaw jira jamana ɲɛma fɛ an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛnɛ fɛ. Sibirido mɛ kalo tile 26 san 2018 de an Mali de ɲɔgɔn san 22 Mamadu Gassama min kun tɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ don dɔ la ale de bɛna kɛ maa man di ye kunnafoni sɔrɔ sirakuraw sanfɛ k'a ɲini k'a ye u ɲɛ la maa miliyɔn caman fɛ ka sabu kɛ ko a sera ka ni dɔ kisi sangaso 4 na den dɔ bin dɔ a y'i ni fili Ala mɔ ni ka taa o kisi tile 2 o kɔfɛ a bisimilala Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron fɛ o sina ka jamana lakodɔn sɛbɛn di a mɔ nationalité française ka laban ka layidu ta ye k'a fɔ a bɛ kɛ sapeur pompier fɛnɛ ye Faransi jamana kɔnɔ hali a ma kalo kelen sɔrɔ a bisimilalen filɛ nin ye Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita fɛ ni ka bonyamasegin kɛ a ye jamana tɔgɔ la ka sabu kɛ a ka cɛfarinyaw ye. Ne kelen ka a bɛ ka yɛlɛ n jɔrɔ la ko a bɛ se ka bin dɛ alhamdulilayi a ma bin Ala y'a to a yɛlɛla fo ka taa jigin sobe o ye fɛn min ye an k'o barika da Ala ye ka dɔn e ye hakili min don den in na i y'a lamɔ cogo min na a kɛra o de ye
bien de fouiller font en bas la islamique il y a des gens qui la skiba do comment c'est son là auquel Afrique du Sud des gens tout la créer là il faut au que banque garder on d'ailleurs là ou mana c'est créer là des gens nous pas ko fina minga into kan yi lura o kele se fait jamantula la donc aya ti jarbo ke Afrique à que 111 ni moi mois de juin c'est tan wo ambe atlisu en tout cas donc au bout la fait ngandinga de soir ana probiyona abo ki andi alaka sida Canada alaka to dania mi ani mawye unyeshi mi kama here alaka ndani mbe ke here ya barakwa mi ni adilam alaka sakoro abisakoro kasi barka bala ni barka de bina ko do se ko do la ni barka de dina ta tsanke barka ni bo e ka do mo wala de do kai ambe do kai da do fo yi ka u fo ka ka u fo ay buya mais ay mali buya c'est ne buya mali to la to ni fon fe kala buya fon fe la ni sistema o sistema mali Ninze dafara bado na Emmanuel Macron ka bismillah ni jamana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita tani nyonje barisa boka daka Mamadou Gassama tama ina anafa kundo abalemake ani mami me faransi jamana kono ni okeme bi aka conseiller spécial kerengere nyana Montreuil mairie la bela jele ni so diara jamana nyama ka bismillah la abole kuma nyonya la jamana nyama fe nyefole bole yambamo ka sabu ke ko ereke chuko na bonya uyi bo haklima kilama me ka foye vraiment Macron est invité à faire. À Djerama, à Bonyara. Bon, on a plaisir à invité. Parce qu'il y a des Maliens, des Molola Yande, Mona Yande. Donc, vraiment, à Djera, à Djerama, à Bonyarama, à Djerama Malien Bégoua. Bon, on a même une fois Malien, parce que Bétisika Siki. Et Bétisika Taratouni. Donc, nan fingira, nan projet d'Osro. Coup de demain. Nous sommes tous les gens. Nous sommes tous les gens. Nous avons un projet de que nous sommes tous les gens. Mais nous sommes tous les gens. Bon, nous avons un ballon flé de là. Nous avons un ballon flé là quand la finale flé Real Madrid Liverpool. Nous avons donné 2 millions 23 euros sur un 2100. Comme un match flé. Au match flé, nous avons 2 minutes commandées. Nous avons un match coulé là. Et ne bora kinema ne kunta sanfɛ bon ɲa bɛ deni na tiɲɛna a b'a fɛ ka yɛrɛ fili bon donc ne ma miiri foyi la bon ne ye sira tigɛ ka boli ka taga bon fɔla ye n dɛmɛ ka yɛlɛ ka taa sɔbɛ non ne ma siran foyi la n siranna wagati min na ne deni y'i sauvé polisiw nana n taara salon kɔnɔ o wagati bon n bɛ ka n yɛrɛ ma quoi voilà n b'an ka président fɔ n b'a barikada président ye ɲɛ wele don min na an tun bɛ Mali consulat de la a ye n wele k'a fɔ n ye min kɛ n ye maliyandenya de kɛ parce que maliyɛn n'a ye mɔgɔ ye n'a bɛ tɔɔrɔ la i b'a dɛmɛ bon n ye min kɛ n ye Mali kunna wolo a ye duwawu kɛ n ye ani Tiani Baraji. Mamadou Gassama maa bɛ se k'a fɔ a ka nin jaragwɛlɛya in a ye lahɔrɔmaw minnu se a mɔ a ma sa lahɔrɔmaw bɛɛ ma fɔlɔ hali n'o y'a sɔrɔla maa man k'a fɔ k'i bɛ da kuma caman na kunnafoni sɔrɔ sirakuraw sanfɛ minnu ye kuma cɛɲuw ye ka sɔrɔ tiɲɛw tɛ k'a fɔ ko Amérique ka waseko tigilamaaba dɔnkilidalaba dɔ kɛ bɛ ka villa di Mamadou Gassama ma olu kumaw ye nangi dɔ fɔ ye maa bɛ se k'a fɔ Mamadou Gassama n'a kun bɛ deli ka sugo hɛrɛ sɔrɔli la hɛrɛ in sɔrɔla wa hɛrɛ in nafa dunni daminɛ de ye nin ye. An ka jamana kunnafoni ko ɲɛnabɔli jɛkulu autorité de la communication aki ye baara dɔ n'u don ka dɔntaw ka wuriya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jabaranitigiw a kunnafoni dilaw ka taa se kunnafoni diso kunnafoni dilaw ma ka bɔ Kayi ani Kulukoro ka fara Bamakɔ taw kan a kɛra juin kalo tile 20 n'a tile 21 kunnafoni dilaw tɔgɔ la so la a dabɔkun ye fɛn min ye maaw ka dɔnta bɛ se ka wuriya kunnafoni dilaw jamanakuntigi kalata min ni o bɛna kɛ kalata kunnafoniw kan ka labara cogo minnu na kunnafoni dila fɛ min bɛ se ka to basigi ani bɛɛ o bɛ se ka ye kalata kɔnɔ o baaraw kɛra an ka kunnafoni dilaw caman kun bɛ a kɛnɛ kan jɛkulu minnu ɲɛsin bɛ kalata labɛnni ma k'a daminɛ
minisiriso min ɲɛsinnen don marayɔrɔ ko mɔni o sen bɛ kalata labɛnni na kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ani délégation générale aux élections ninnu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ye minnu ye ani haki yɛrɛ a ka laɲiniw ye fɛn minnu ye jɔyɔrɔ minnu bɛ a la dadonna ninnu bɛɛ lajɛlen la tile fila kalan ninnu senfɛ an ka jɛ ka ɲamada sɔrɔlenw na. Kunnafoni dibaw jɔyɔrɔ ka bon jamana kalata ko ɲɛw la o de kama haute autorité de la communication n'o ye jamana kunnafoni ko ɲɛmayasoba ye ale ni kalan in boloda ka ɲɛsin kunnafoni dibaw ma mun b'a to u ka se k'u ka dɔnni gaburuya ka kunnafoni lakika di jamanadenw ma kalata hukumu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi sigi kalata mun bɛ ka na. Ni o kɛra ka bɛn ni novembre kalo tɛmɛnen a senfɛ an ye farafinna tilebiyanfan jamanaw wele walasa minnu ka baara ni hakka baara ye kelen u ka jamana kɔnɔ walasa dɔnko ni seko min b'u la u ka jamana kɔnɔ u kana an n'u ka jɛ k'o falen falen an ni ɲɔgɔn cɛ walasa kalafili min ni a kun bololen n'a bololen don an ka jamana kɔnɔ ni an bɛna an sen dɔ la an ka se ka an sen dɔ la cogoya min b'a to a bɛ se ka kɛ an bolo kunnawolo ye o kalan fɔlɔ in nana kun cɛ ni mun ye a yɛrɛla k'a fɔ ko an ka kan ka kunnafonidilaw k'u kafo walasa ka hakilina falen k'u fɛ ka ɲɛfɔli k'u ye ka baara kɛcogo yira u la yanni kalafili ni ɲɔgɔn cɛ o baara fan fɔlɔ o de daminɛna bi sɔgɔmada in na a ɲɛsinnen don kunnafonidilaw ma jɛkulu fila de bɛna kɛ jɛkulu fɔlɔ o ye Bamakɔ Kulukoro ale ni Kayi ye jɛkulu filanan o bɛ taa kɛ Segu minnu ma yan sɔrɔ olu bɛ fara ɲɔgɔn kan Segu jililajɛ la walasa bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ni bɛɛ ka dɔnko bɛ se ka kɛ kelen cogo min na kalafili baaraw kɛ ko ɲuman kɔnɔna. Fondation Friedrich Ebert ale Allemagne jamana ka kɛnyɛrɛ ye cakɛda ye mun sigilen don Mali jamana kɔnɔ kabini san 50 ni kɔ wa bolodiɲɔgɔnma sabatilen don a n'an ka jamana kunnafoni ko ɲɛmayaso cɛ ni kalan in kadara kɔnɔna na wa nin bɛɛ kɔ Fondation Friedrich Ebert cɛsirilen don démocratie sabatili la Mali jamana kɔnɔ ni fanga ɲini jɛkulu dɛmɛli ye kalan sira fɛ tile fila kɔnɔ kunnafoni lasebaaw ka bɔ Kayi ani Kulikoro region na k'a fara Bamako kunnafoni lasebaaw kan o bɛna faamuya jɔnjɔn sɔrɔ dakun caman kan dakun minnu bɛ tali kɛ kunnafoni lasebaaw jɔyɔrɔ ani cakɛda minnu sigilen don kalata ko ɲɛw ɲɛnɛbɔli la yaasa jamanakuntigi sigi kalata nata o ka se ka kɛ jɛlenya ani basigi kɔnɔ. Dakun kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen ni sɔnni bɛna sigi u kan fɔlɔ o ye cakɛda minnu bɛ yen i n'a fɔ CENI i n'a fɔ délégation générale aux élections i n'a fɔ haki cakɛda minnu bɛ yen minnu ni olu ka baara ɲɛsinnen don kalafili baaraw ma i n'a fɔ ministère de l'administration territoriale olu jɔyɔrɔ ye mun ye u bɛna baara jumɛn kɛ aw bɛ se ka gɛrɛ u la cogo di a bɛ gɛrɛ u la ni daliluya jumɛn ye aw bɛ se ka jɛ ka baara jumɛn kɛ walasa aw fana bɛ se ka jamanadenw faamu u ka baara kɛ ko ɲuman na ani jamanadenw yɛrɛ ka waleya kɛ ko ɲuman min bɛ se k'a to o ko tɛ min ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'a makɔnɔ a bɛ se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔ. Ni tile fila kalan ka ɲɛsin kunnafoni dilaw ma nafaba de bɛ sɔrɔ a la bawo a bɛ kɛ sababu ye jamanadenw ka kunnafoni tɛntɛnlen sɔrɔ kalata kun kan ka bɔ an ka lakalita ɲinilaw yɔrɔ. San o san an ka jamana kɛmɛ ka hakilina ta min ye sigida lakanani ji ani kungo o bɛ se ka don bala ni dɔgɔkun fila bolodali ye ka ɲɛsin o wale ma u k'a ma ko 15 de l'environnement ɲinankun ye a ta ko 19 de ye a baaraw n'u donna Kulukoro ni ka laban ka kunjɛ Kulukorokaw fɛ a bɛ kunjɛ kuma min ministre min ɲɛsin bɛ sigida ni ji ni kungo lakanani ma Keita Aida Mbo ale kun bɛ kɛnɛ kan bawo a denbaya kun bɛ ale de bolo o tɛmɛnen kɔfɛ min ye an ka jamana forobaca ɲɛmaw ye ka taa se ladala ɲɛmaw ma olu fɛnɛ kun bɛ yen ani jɛkulu minnu bɛ an ka jamana ɲɛmayaso la ni olu ɲɛsin bɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛlɛli ma kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna filafila manani bɛ cɛnni min lase sigida mɔ baga ma na dun baga tɛ tulɔ o tɛmɛnen kɔfɛ n'a bɛ dugukolo la a bɛ dugukolo barika ban waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli jɛkulu olu fɛnɛ kun bɛ a kɛnɛ kan an ka jɛ k'a ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Dɔgɔkun fila kɔnɔna na baarabaw bolodara Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ hakilina jugu ladilikanw miiriya ɲumanw ka ɲɛsin an ka sigida la kɔlɔsili ko ɲuman ma yaasa an ka sigida a ka lasago ka ɲɛ k'a bila sinimaw ɲɛ. Nisɔndiya min bɛ ne fɛ o ye nisɔndiyaba de ye ka taa jamana yɛrɛ ma o ni ka taa population bɛɛ ma a yɛrɛ y'a ye an ye min fɔ a daminɛni la parce que a dabɔra de ka se ka mɔgɔw sensibiliser an wale minnu bɛ kɛ don o don pour que ka se ka an sigida saniya a dabɔra olu de kama bon a y'a ye bi fana a kun cɛra ko la mɔgɔw bɔra kosɛbɛ message passera ni tile 15 kɔnɔna na mɔgɔ caman tun bɛ yen u tun tɛ fɛn caman kalama min ye saniya ko ye mun tun tɛ caman kalama yirituru la u ye a kɛra sababu ye olu bɛɛ ka bɔ a kalama donc o de nisɔndiya bɛ ne bolo parce que ni mɔgɔ tɛ fɛn kalama i t'a dɔn i b'a kɛ
an ka problème yɛrɛ min ye faut que an ka communiquer kosɛbɛ parce que ka walew ɲɛfɔ mɔgɔw ye pour que u ka se k'a dɔn min don parce que i b'a sɔrɔ dɔ bɛ ko dɔ kɛ a tigi t'a kɛkuya dɔn mais nin semaine kɔnɔna na mɔgɔ caman an ka alimamuw n'an ka dugutigiw ni an ka population bɛɛ yɛrɛ y'a ye bɛɛ y'i impliqué a la bɛɛ bɔra a kalama k'a fɔ ko saniya jɔyɔrɔba de bɛ an ka sigida yiriwali la. dɔgɔkun 2 in kɔnɔna na baara minnu bolodara minnu bɛ tali kɛ sigida la kanali waleya ɲumanw na ani kɔlɔlɔ minnu bɛ sɔrɔ sigida la kanabaliya la ka ɲɛsin buna hadamaden a ka kɛnɛya sɔrɔ ani yiriwa a bɛ dankari nin bɛɛ lajɛlen na ko labɛnbagaw ye programme min bila sen kan a bɛɛ lajɛlen waleyara nin kɛra nisɔndiyaba ye ka ɲɛsin minisiri min ka ca bɛnnen bɛ sigida la kanali ma jɛya ani bɛsɛya ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye Keyita Ayidanbo ye. aw y'a ye cogo min tile 15 in ka taa tarata jan tɛmɛnen ka na bi ma a kun a jɛraw bɛɛ kuncɛra bi jɛrɛ caman kɛra la a jɛraw bɛɛ ɲɛfɔli kunga a jɛraw bɛ hakili bɔ ka kow fɛsɛfɛsɛ ka kuma ɲɔgɔn ɲa ka ɲɔgɔn waaju ka ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ ka waleyaw dɔ kɛ terrain kan pour que k'a yɛrɛ an tɛ se ka lafiya fiyewu diɲɛ in na n'an ma sigida lakana donc ni tile 15 kɔnɔ an y'a ɲɛ c'est pourquoi an bɛ sigi Kulikɔrɔ ɲɛmaaw bɛɛ fɔ k'a ta gouverneur la fo ka se communicateur traditionnel la ani politiciens ani dugutigiw jɛkulu denmisɛnw ni cɛ ni denmisɛn jɛkulu k'u bɛɛ fɔ parce que an y'a jateminɛ ko vraiment u ye ko in kɛ u kungo de a kungo parce que u yɛra fan bɛɛ fɛn o fɛn an ye fɛn o fɛn programme ɲɔgɔn fɔ u sera ka bɛɛ timɛ ka tɛmɛni jamana ka cakɛdaw ye kɛn yɛrɛ ye taw baɲumankɛ tɔnw sanfɛ lakɔlisobaw forobacaw seko ani dɔnko tigilamɔgɔw denmisɛnnin jɛkulu musolakaw nunu bɛɛ lajɛlen ladɔnniyara waleyaw la waleya minnu bɛ sigida la kanaliko ɲuman kofɔ ni ka sɔrɔ ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa sigida la kanaliko ɲuman matarafaliko ɲuman na. Quinzaine de l'environnement be fɛn min ma ko quinzaine de l'environnement kɛra Kulikɔrɔ an y'a ko kuncɛ bi a kuncɛra parce que an ye tile 15 de kɛ an bɛ baara la an bɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ aw ka sigida lakanani o y'aw yɛrɛ de ka ko ye gouvernement dɔrɔn tɛ bɛɛ de kan ka dɔ k'i yɛrɛ ye ni bɛɛ ye dɔ k'i yɛrɛ ye o de ka fisa jamana ma o de ka fisa diɲɛ bɛɛ yɛrɛ ma mais an ye baara minnu k'a kɔnɔna la an kan k'an da se o yɔrɔ ma mɔgɔw ye lamɛnni kɛ fɛn caman kan waati yɛlɛma kow b'a la k'a fɔ Mali ye dugu ye jamana fana ye k'a fɔ an ka babolo bɛ yan nɔ an ka hakili to an ka babolo la parce que fɛn minnu bɛ ka k'a kɔnɔ o tɛ ko nafama ye an ye hakili jagabɔ kɛ fana an ni denmisɛnninw a bɛ fɔ min ma étudiant écoleba minnu b'an fɛ yan mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ n'i donna wula kɔnɔna la an ɲɛ bɛ yiri ni fɛnw caman na nafaba de b'u la. Mali ɲɛmɔgɔw ladala ɲɛmɔgɔw seko ani dɔnko tigilamɔgɔw ka daminɛ Bamakɔ ka taa fɔ Mali marabolo 10 bɛɛ lajɛlen na dɔgɔkun 2 in kɔnɔna na wele bilara bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka i jɔyɔrɔ fa sigida lakanaliko ɲuman na yaasa an ka sigida an ka lakana k'a tɔbɔtɔ i n'a fɔ a laɲinina cogo min na sigida lakanabagaw fɛ ɲinanta a kun cɛra kulon ani nisɔndiya seko ani dɔnko tigilamɔgɔw n'o ye zigiri sori ka fara dabara kan olu ye maaw nisɔndiya kosɛbɛ n'u ka fɔli sen dumanw ye walayidu tara ko ni ala sɔnna ma tako muganan kɔnɔna na Mali kɔrɔnfɛla marabolo dɔnna a bisimila minisiri ka fɔ la an b'a fɔ ko ala ka tako mugan ala ko yira bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na k'a sɔrɔ an ka sigida a lakanalen don. Ninnu de sera ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma nin kuma in na k'aw fo ka wale ɲuman dɔn dɔgɔkun kunnafoni a bɛ dɔgɔkun kunnafoni kɛ bakuruba ye ka lase aw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ dɔgɔkun dɛmɛnen kunnafoni labaaralenw na Cherifla TV Jabaranin sanfɛ k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin Jabaraninw ma laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Usumani Zogo de don yan'o cɛ ne b'a fɔ n ka kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.